Mɔgɔw ye ɲininkali kɛ k'an kun bɛ tulu baara dɔ labɛn, yala an y'a dabila wa, walima a tɛ kɛ tuguni de? N ko non, a bɛ kɛ. Ɔ, komi ko de ka ca kun ta yɛrɛ ma, o de kama kuma dɔ la an bɛ fama ka sɔrɔ an ma se fɛn dɔw ma. Ɔ, k'a jira bɛɛ fana na, o tulu baara in, o bɛ a cogoya kɔrɔ la, mɔgɔw b'a dɔn dɔn cogo minnu na. Ɔ, cɛ minnu y'a ta, muso minnu y'a ta, olu ye hakika sɔrɔ a la ka an wele k'o fɔ an ye. Ale fana bɛ a cogoya la prix kɔrɔ don. Ɔ, idan ni maa min y'a sɔrɔ n'a labɛnna, a taatɔ d'i ma ani ka dumare bɛ taa. Komi kuma dɔ la, Ala ko, Ala kira ko, i n'a fɔ diinɛ lase ani fayida ninnu taa ka segin don tulo kɔrɔ, n tɛ an de kura fɔ, kɔrɔlenw dɔrɔn de don. O tuma, n'i y'ale nasi kutukutu, i b'a tobi dumare yɛrɛ de yɔrɔ, i b'i yɛrɛ filɛ yɔrɔ min, i b'a tobi yen. I bɛ sɔrɔ k'a ci ka bɔ dumare la, i b'a min. I bɛ sɔrɔ ka dumare filɛ f'i k'i ɲɛda ye, i bɛ dumare bila, i bɛ t'i ka ciw la. Ni Ala ni Ala kira sɔnna, kanu na e se yɔrɔ la, i kun t'a miiri k'a fɔ i bɛ se yɔrɔ min. O fana bɛ a cogoya la. An b'a di dicogo kɔrɔ min na ka kɔrɔ, an b'a di prix kelen min na, a b'o cogo la, fɛn ma bɔ a la, fɛn ma fara a kan. Ɔ, kɔfɛ u ye ɲininkali fana kɛ. An ka siritigɛlaba dɔ bɛ yen, n'a bɛ siri tigɛ, a bɛ wari se mɔgɔ ma. Siritigɛlaba min n'a ni Yasini kɔfɛ, kuranɛ aya fila ɲaami bɛ a kɔnɔ. I n'a fɔ masala, n'ale bɛ labɛn maa min ye, n'i ko Yasin, i b'a fɔ qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidina. Kuranɛ aya filanan ye jumɛn ye? O de ye qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batila inna al-batila kana zahuqan. O tuma, n'a nasi labɛnna ka d'i ma, jalafara de bɛ kɛ nasi in na. Ni jalafara kɛra a la, i da waati, i bɛ to ka nin kuranɛ nasi barikama in da i wolo kan. An karamɔgɔ, n'i y'a kɛ, n'e ka siri n'i ka gɛlɛya kɛra fara ye, e ka daw ne yɛlɛ. O fana b'o cogo la. O fana bɛ a prix kɔrɔ la, fɛn ma fara a kan, fɛn ma bɔ a la. Inshallah, nin dakuruɲɛ ninnu de kun sɔrɔ la nin waati ani nin kuma, komi kuma kana janya. Ɔ, an b'a ɲini Ala fɛ, ni Ala sɔnna ka si kalifa ne ni aw la, a bɛna faamuyali kɛ fayida ko ninnu na kosɛbɛ. A tiɲɛ hakikaw ye min ye, aw yɛrɛ de bɛna o tɔmɔ aw yɛrɛ kɔrɔ ka sɔrɔ a da ma se a ma. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh.